MCT Jabarani filɛbaw ka sɔgɔ radio emergence la aw ni su kunnafoni bulon ni ye a dayɛlɛlen aw ye nin waati na sani an ka don kunnafoni kɔnɔ an bɛ aw kulo lasɔmi ni bakurubaw ye. Jagokɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔ ni a bɛ wele ko plateforme des acteurs du commerce olu kɔni ye lasekɛ ni kunnafonidilaw ye kunu araba desanburu kalo tile 8 min kɔnɔna na u bɛ ka ɲini jagokɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ juma nata ye boulevard de l'indépendance kan ni ka taa frontière fanga maaw kɔkɔrɔma don. Arapo dɔgɔkun ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn festi hip hop la olu kɔni ye u ka tilenana baaraw kɛ min kɔnɔna na u ko waleya jumɛn de bɛ min b'a to maliden ka a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin kɔni kɛra bi palais de la culture la Amadou Hampâté Bâ la. Musow ka dolati kulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka hakili falefale kɛ ni kunnafonidilaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen min kɔnɔna na u bɛ ka a ɲini min ye musow ka senadolati ye a ka don ba la min ye muso dolati kulu 21 u bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. Nin waati na an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala aw ye i n'a fɔ n da sera a ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la min ye jagokɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔ ni a bɛ wele ko plateforme des acteurs du commerce olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba kɛ kunu araba desanburu kalo tile 8 san 2021 patronat de 15 ans bugu la min kɔnɔna na u ye welewele da kɛ ka ɲɛsin jagokɛla bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ iko kɔnɔkulu ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ juma nata ye desanburu kalo tile 10 boulevard de l'indépendance sanfɛ ni ka taa frontière fanga ɲɛmaw ko u kɔkɔrɔma don wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na an ka jɛ an ka ja ninnu filɛ. An bɛna welewele kan mun bila bi kalo tile 29 tɛmɛnen an ye lajɛ mun kɛ n'an bɔra ka kuma an ka jamana tɔgɔya la ka weleli kɛ ka an ka sɔrɔdasiw n'an ka jamana marabagaw dɛmɛ an bɛ lahala mun kɔnɔ n'o ye jamana ko ye bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de fana la sabula an n'an jɛɲɔgɔn minnu tun y'a kɛ ka kɔrɔ n'o ye an karamɔgɔkɛ Buye Hayidara ani tɔnden caman farala ɲɔgɔn kan ka olu kɛ bi olu fana ye wele kan bila an b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan tuguni k'o de lakoratɔ la juma nata ni Ala Taala y'a jira an kɛnɛ la hɛrɛ la o kuma la an bɛ wele kan bila commerçant bɛɛ lajɛlen ma juma nata vraiment bɛɛ lajɛlen ka bɔ ko kɔnɔkulu ka baara bila nin ye jamana ko de ye mɔgɔ kelen ko tɛ ka bɔ ka jamana lakana ka bɔ ka an jɔ jamana kɔkɔrɔ yala jamana bɛ dɛsɛ ani gɛlɛya minnu kɔnɔ bi ka se ka solution sɔrɔ u la ni an ka jamana kɔnɔdenya yɛrɛ ye. Jagokɛla tɔnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni Ala ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bɛ gouvernement soutenir o gouvernement soutenir a ɲinɛmɛ jagokɛla bɛɛ fɛ ka da Kidira ka taa fɔ Kayi a bɛɛ lajɛlen juma don wele bilalen bɛ jagokɛla bɛɛ ma jagokɛla bɛɛ sugu ba n'a mago sugu kɛrɛfɛ sugu maa maa bɛɛ n'i ye fasoden ɲuman ye maa maa bɛɛ n'i bɛ jago ɲalen fɛ maa maa bɛɛ n'i bɛ jamana ɲalen fɛ maa maa bɛɛ n'i bɛ surasiw ka taabolo ani jamana gouvernement n'o ye sɔrɔɲɛw ka taabolo fɛ juma don jagokɛla bɛɛ k'i da k'i ɲɛsin gloire du peuple ma. An ko an b'an ka transition dɛmɛ parce que basigi bɛ transition in de bolo jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ni nin transition in de kabini an ye denmisɛnnin ye mais kabini an ka maakɔrɔw de bini Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya fo ka na se bi la Modibo Keyita ka tile tɛmɛnen an ka maakɔrɔw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na nin gouvernement ɲɔgɔn mana donc n'o gouvernement ɲɔgɔn mana fɛn fɛn kɛra anw ɲɛna a bɛɛ kɛra défaite ye an fana kana sɔnni ka kɛ défaite ye anw sigilen ɲɛna o de kosɔn an fana wulila k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
an bɛ jɛ n'a ye ka nin transition in dɛmɛ pour que jago ka bɔ nɔgɔ la. A ka kan mɔgɔ minnu kan ka an ka sécurité assurer an kan ka olu soutenir pour que cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na donc o de y'a to an y'a organiser le 29 k'a fɔ ko an bɛ bɔ jamanaden tɔw y'a mɛn tuma min k'a fɔ ko jagokɛlaw fara ɲɔgɔn k'a fɔ k'u b'a fɛ ka bɔ ka armée soutenir o kɔrɔ de y'a to association caman i n'a fɔ minnu tɔgɔ fɔra yan bɛɛ le cerveau ka yɛrɛwolo de sur le rempart o b'o la vision biye ka mɔgɔw b'o la n da tɛ se ka se association bɛɛ tɔgɔ ma association caman de fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko jagokɛlaw ni Mali ye donc ni jagokɛlaw k'u bɛ bɔ an bɛ fara o kan pour que ka bɔ ka transition soutenir donc o de kɛra le 29 sortie ye n bolo a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la fɔlɔ donc o continue kelen de bɛ sen na ni an bolo hali bi ka ko jamana bɛɛ yɔrɔ min na an sago kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ ni mɔgɔ wɛrɛ fana bɔra k'a fɔ k'u b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali bi ka an ye min kɛ k'a fɔ k'u b'o dafa donc an man ka to kɔ la dɛ donc jagokɛlaw a ɲini b'an bɛɛ lajɛlen fɛ jumadon à partir de 14h n'an bɔra juma na yɔrɔ min na dɔrɔn bɛɛ k'i ka minɛn cɛ an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ gloire de peuple la. hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye fali jugu min kɔni kɛra Bamanju fɛ Songo Bajangara min ye diɲɛ maa caman kɔni ye a kɔn fo ka taa se Nations Unies mɔgɔ ma ni o ɲɛmaa ye Antonio Guterres ye a y'a jira k'a fɔ ko ni waliya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye ko nin tɛ olu ka laɲini ye wa olu tɛ nin fɛ a ye nin fɔ a ka lase dɔw kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ MINUSMA maaw fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin fali jugu min kɛlen filɛ nin ye ko maa minnu ye a kɛ k'u bɛɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa tɛgɛ da u kan wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na Sɛki Kulubali an ka ale lamɛn. Kasangani bingani wale min kɔni kɛra semaine tɛmɛnen min kɔnɔna na ni maa 31 bɔɲangolu kɔni bɔnɛna uniw na a kɔnɔna na o kɔni kɛra bingani ye min kɛra banbagaci ninnu olu kɔni fɛ a yirala k'a fɔ maa minnu ni olu niw bɔnɛna ni bingani wale in kɔnɔna na olu kɔni ye dugu min n'an b'a fɔ ma ko Songo Gare o dugudenw kɔni ye Songo ale ye dugu ye min ni Bajangara cɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 10 bɔɲango ɲɔgɔnna o kɔni kan ni bingani min kɛra sababu ye ka maa 30 ko bɔnɛ o niw na maa caman kɔni y'a ka nisɔngoya yira nin ko in na diɲɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana Nations Unies mɔgɔw ka secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ale kɔni sɛbɛkɔrɔ kumana nin bingani wale ninnu kɔni kan min bɛ tali kɛ bingani wale min kɛra Songo ni Bajangara sira kan o min kɛra décembre kalo tile 3 san 2021 ni maa 30 bɔɲango kɔni niw bɔnɛna a kɔnɔna na fo ka taa se bingani wale wɛrɛw ma nin kɔni kun ye sɛbɛn ye n'a ka kuma lasela n'u b'a wele ko Stéphane Dujarric ale kɔni de ye nin sɛbɛn in lase dimanche tɛmɛnen. Ma caman kɔni a bɛ hakɛto min ye an ka finitigilakaw ye fama olu kɔni ye ma caman fa Bamanjuw la kalo tɛmɛnen nin kɔni kɛra lase ye Direction de l'information et des relations publiques des armées dans la surunyala min bɛ wele ko DIRPA olu kɔni ye nin fɔ u ka lase dɔ lajɛlen senfɛ wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na Fali Talifi Mayiga a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. An ka jamana fintigilaka ka kunnafonidila minnu bɛ ne an k'u ma ko DIRPA o maaw yɛlɛjɛ dɔ sigi sen kan min kɛra alamisa don décembre kalo tile 2 san 2021 yasa ka se ka kunnafoniya di an ka fintigilakaw ka baarabolo kan bi wagati kofɔlen na o kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ka cɛsiri kɛra sababu ye ka se ka banbantiya walekɛla dɔw minɛ fo ka taa se u ka yɔrɔ tiɲɛni ma n'o yɛrɛ kɛra Mondoro, Bayi, Marebugu, Gangel ale ni Farabugu kɔnɔna na ko min kɔni bɛ tali kɛ Faransi fintigilaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni an k'u ma ko Barkan olu bɔlen Kidal kɔnɔna na ko o kɔni tɛna an ka fintigilakaw ka baara jɔ sabula ko jamana lakana a ka kan an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ de k'u cɛsiri o la k'an ka jamana bɛ gɛlɛya fɛn kɔnɔna na sisan nɔ an ka fintigilakaw ka cɛsiri bɛ kɛ sababu kan an b'o kɔnɔna na ne jamanadenw yɛrɛ ka dɛmɛ ye hakilina jigila yasa ka se ka dɔ fara an ka fintigilakaw fanga kan cɛmancɛ fanga ɲɛma ni ale ye Colonel Assimi Goïta ye ale ye kɛlɛkɛminɛw di'u ma n'o bɛ tali kɛ pankuru min bɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ n'o o sanna Rusikaw fɛ yen o den 4 o yɛrɛ dili kɔfɛ ka kɛ ni jumadon décembre kalo tile 3 san 2021 a ye maramafɛn dɔw fana di u ma n'o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛ mobili minnu bɛ nɔ ni an ko ma ko engin blindé fo ka taa se ambulansiw ma ale n'a ɲɔgɔnna caman lakana ministri ka fɔ la
ko hali bi dɔ de kan ka fara an ka finitigilakaw fanga kan yaasa togo min na u be se ka bamanciya walew kɛlɛ hali bi. Nin waati na an bɛ taa ni marabolo kunnafoniw ye ni Fatumata Tarawele ka faralenw ye ɲɔgɔn kan. A y'o bisimila a ka marabolo kɔnɔ kibaruw la ka ikaw fɛ dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka jamana kɔnɔ siraba lakanani o kunnakun kan o tako 17nan baaraw kolomakali kɛra ye ka sanga ni tɛnɛn don desanburu kalo tile 6 sanba 2021 ɲinanta barodasigi o de bɛ tali kɛ tɛnɛmaw lakanani siraba lakanani o bunakun kan nin baara in kolomakali hukumu kɔnɔ u ye minan dɔw ta ni ka di siraba cakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ polisi la ka dɔ fɔ ka taa se gendarme dɔw kan u ye minan minnu sɔrɔ o de bɛ tali kɛ gilew kan fɔ ka taa se ganw baton limine ani minan minnu bɛ kibaruw di ni o bɛ tali kɛ icône de signalisation kan ni baara in kɔni labɛnna agence nationale de la sécurité routière maaw fɛ ni o damasɔnaya ye anazɛri kulugorokaw fɛ maa minnu ye u kan bɔ protection civile o doni nɔfɛ olu ka fari lajɛ baaraw kɔni daminɛna min bɛ wele ko visite corporelle a sanga ni tɛnɛ desanburu kalo tile 6 sanba 2021 ni a bɛ ka kɛ kulukoro yɛrɛ maa minnu kɔni ye u kan bɔ ɲina o bɛ taa i jɔ maa 1,070 o bonyɔnko la ni généraliste o bɛ tali kɛ maa 877 o bonyɔnko kan min ye sous-officier maaw ye o bɛ tali kɛ maa 132 o bonyɔnko kan chauffeur ye maa 61 o bonyɔnko ye ka sɔrɔ maa minnu ɲinilen don kulukoro mara la o ye maa 53 bonyɔnko ye. Ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso sɛrikili la sika kɛra maa dɔw la minnu ye jahadimaw ye ni olu kɔni kun bɛ wajulu la min kɛra Bura misiri la ni o bɛ tali kɛ Yoroso sɛrikili la min sɛbɛntiyara Bura dugunden dɔw fɛ wa u ye a yira k'a fɔ ko wajulukɛla ninnu kun bɛ tali kɛ maa maramafɛtigi 10 o bonyɔnko kan ni u kɔni ye a fɔ kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna ban fɛn min ye kalansow ye olu ka dayɛlɛ kura ye nka ni maa ninnu kɔni ka cun ka bɔli o kɔni ma kɛ sababu ye ni ka nin duguden ninnu kamana gan o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibɛrɛw la. Marabolo kunnafoniw tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda kɔkan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ka faralenw ye ɲɔgɔn kan. Aya bisimila aka bi ko kan kibaro kɔnɔna ka kɛ ni arabadon ye ku kɔni sɛbɛn d'a ma o kulo kan ni o sɛbɛn kɔni bɛ kuma binganikɛ wale kan binganikɛ wale min kɔni tara ka musolakaw sɛgɛrɛ Konakiri ale stade kɔnɔna septembre kalo tile 28 san 2019 wagatiw la ko ni binganikɛ wale ninnu kɔni kɛra Guinée fintigilakaw fɛ ka u ka jamanakuntigi kɔrɔ Musa Dadis Kamara ale to fanga na min ni o wagati kelenw na fanga gwara dabakulu ma caman tun ye wulikajɔw kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ ni a ye a ka kɛ cɛbɔ ye u ka jamana filikalata la. An bɛ an kunna Cameroun ale jamana kɔnɔna na dɔgɔkun laban tɛmɛnen kuseri ale dugu kɔnɔna na mankanw kɔni tɛmɛna baganmaralaw ale ni jɛgɛmɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ni o kɔni kɛra sababu ye Cameroun jamana kɔnɔden dɔw ye u sigiyɔrɔ bila ni ka ba tigɛ ka taa Chad ale jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamina ni o ye Chad faaba ye. Ethiopie jamana maaw ka premier ministre ni u ye Abiy Ahmed ale kɔni laseli kɛ ka kɛ ni arabado desanburu kalo tile 8 san 2021 k'a yira k'a fɔ ko a bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ la ni ka i kunda u ka faaba kan ni u ye Addis Abeba ye ko ni a ta k'a lajɛ gouvernement maaw kɔni laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko u kɔni sera ka u tɛgɛ da u ka yɔrɔ caman kan min ni bamacigawale maaw tun ye a yira k'a fɔ ko o tun bɛ u ka bolo kan nin ye a tile 15 ye. An bɛ a kuncɛ Uganda ale jamana ye fintigilakaw ka kunnafondila ɲɛmaa ni o ye Abel Kadiyu ye ale kɔni ɲanginen no an bɛ wagati min na i ko bi États-Unis jamana maaw fɛ ni laseli kɔni kɛra taratadenw u ye a yira k'a fɔ ko u ye a bolofɛnw bɛɛ minɛ a la u ye a yira k'a fɔ ko a tun bɛ binganikɛ wale la min kɔni bɛ ka ta ka hadamadenw ka hakɛw sɛgɛrɛ. Nin ye kunnafoni ye an bolo min ye Burkina ministre ɲɛmaa ye ale kɔni ye baarabilan cari kɛ kunu araba su ka da kan min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Roch Marc Christian Kabore ale kɔni tun ye lase dɔw kɛ novembre kalo labana ni ka a jira ko min ye gouvernement ye ko a bɛna a falen wasa ka gouvernement kura sigi min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka bamanciya wale kɛlɛ ni ka bɔ Burkina Faso min ye lakana ye ka o la sabati Burkina. O tɛmɛnen kɔ an bɛ taa ni kunnafoni ye hali bi min ye nin kɔni ye kulu ye Moribabugukaw fɛ sifinna la ni a bɛ wele ko
l'Alliance des jeunes pour un Moribabugu vert olu ka laɲini de min ye Moribabugu ye a ka se ka jɛya min ye kɛnɛya ye o ka se ka lasabati Moribabugu kɔnɔ nin funankɛni ninnu kɔni ka wuli ka jɔ de ɲɛsin bɛ o ma u ka ɲɛma ni o ye Sheikh Umar Keita ye ale bɛ kuma Abdul Kader Touré ka kuma galama na an ka jɛ an ka lamɛn min y'a jɛkulu dɔ tɔgɔ la bi n'o ye AJMV funakɛninw falen ɲɔgɔn kan sigida jɛya ni ɲɛta yɛrɛ kama ni développement sira kan donc o hukumu kɔnɔna la anw sera ka jɔyɔrɔba kɛ o ko la fo ka taa se Bamakɔ niveau ma an collaborera ni jeunes dɔw ye pour que ensemble an bɛ se ka sigidaw ka jɛya ni ɲɛta ka se ka sabati cogo min na o y'anw ka kulu ka laɲini dɔ ye donc n bɔra k'a fɔ cogo min na yiri 200 2020 kɔnɔna la an sera k'o sɔrɔ grâce à un ONG donc usufruit mɔgɔw ye accompagné la cogo min na an bɛ se ka yiri ninnu sɔrɔ k'a bɛɛ turu n'o ye commune misɛnninw kɔnɔna la ainsi que jeunesse minnu fana bɛ Bamakɔ ka essayer ka den damadɔ d'u ma o fana ka se ka taa turu u ka sigidaw la o kɛra an ka association ka jɔyɔrɔba ye an ka san fɔlɔ yɛrɛ donc u b'a yira k'a fɔ don n'a nataw la fana an bɛna se ka an jigi sigi k'a fɔ ni dɛmɛbaga ɲuman sɔrɔla i ye kaniko ko mun fɔ ale ni fɛn caman bɛ yen nɔ jɛya sira kan ni ɲamacɛw donc a ka ca Ala fɛ an bɛna kɔkɔ da olu la k'a daminɛ Bamakɔ fo ka taa se an ka commune ma. I n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba filanan na min ye rap dɔgɔkun ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ko Festi hip hop olu kɔni ye u ka tile naaninan baaraw kɛ bi min babusenw bolila ko waleya jumɛn bɛ se ka a to maliden bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin baara ninnu kɔni kɛra Palais de la Culture Amadou Ampate Bala bi sɔgɔmada in na an ka kunnafonina min tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye Fatumata Diallo ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw filɛ. Festi hip hop ye ɲɔgɔn kunbɛnba ye min bɛ sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan ka u kalan u ka dɔnkilida bɛ se ka ɲɛ u bolo ale ni u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na ani u ka dɔnkiliw bɛ se ka lakodɔn cogoya min na wa ni ɲɔgɔn kunbɛn sen fɛ u ye barodasi kɛ ka ɲɛsin jamana lakanako ma ani kɔlɔlɔ min bɛ sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn olu tali la ni lajɛrɛ sen fɛ minisiri kɔni ye foli kɛ ale ni ka senkɔrɔma tinti kɛ ka ɲɛsin nin ko labɛnbaw ma. Bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛba don parce que jamana in comme an b'a fɔ jamana in bɛ lahalaya min na a dogolen tɛ maa si la depuis 2012 jamana bɛ an tɔɔrɔlen don kɛlɛ belen don jamana in kan a kɛlen bɛ ka jamana fan bɛɛ minɛ kɛrɛnkɛrɛnya na an ka camancɛ région n'o ye Mopti ni yɔrɔ wɛrɛw ye donc bon ka nin thème in ta rap dɔgɔkun ka a fɔ an bɛ se ka bɛn ka kɛ kelen ye cogo min na je pense que misaliya ɲɛnaman don k'a lase maliyɛnw bɛɛ ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka funakɛninw parce que olu de à travers musique ni fɛnkɛ la message minnu bɛ fɔ rap la bɛn kan min bɛ fɔ a ka teli denmisɛnw de ka teli ka a lamɛn ka tɛmɛ fɛnkɔrɔbaw kan ni denmisɛnninw y'a faamu ka fɔ jamana in olu de ta don sini et que ni jamana in lafiyara a b'olu de fana olu de bɛ lafiya kɔnɔ parce que non seulement baara sira ko ni fɛn wɛrɛw la kalan sira ko la o bɛɛ bɛ se ka sabati donc je pense que kɛnɛ min don an b'a fɔ k'a fɔ Ala k'a ɲɔgɔnna caya pour que denmisɛnw kunnafoni min bɛ fɔ o k'a ta ba la pour que jamana in bɛ se ka lafiya an ka bɔ ni kɛlɛ in kɔnɔ an bɛɛ ka lafiya parce que an ka siniɲɛsigi jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali in tɛ ni jamana in lafiyara an bɛɛ bɛ lafiya. Nin wagati laban ninnu na sifinnakaw kɔni bɛ ka cɛsiri kɛ ka hakilinaw ta ka ɲɛsin Mali seko ani dɔnko yiriwali ma. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ min ye musolakaw ta ye musolakaw ka senadolati kulu kɔni farala ɲɔgɔn kan dɔgɔkun tɛmɛnen ni ka lase kɛ ni kunnafonidilaw ye min kɔnɔna na min ye musow ka senadolati ye a ka se ka don ba la u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na u kɔni ye nin baara ninnu waleya ACI kɔnɔna na min ye musow ka dolati kulu 21 o bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan an ka kunnafonina min tun bɛ o de ye Modibo Sisoko ale ni Kayato Bagayogo an ka jɛ an ka u ka jaw lajɛ.
wagati min na sisan an ka jamana kɔnɔ muso sena dolantan ale kɔni bɛ yakubaya la kosɛbɛ o bɛ n'a ta gɛlɛya bɛ ka se a tɔntigiw ma o de hukumu kɔnɔ u fana hakilina ta ka jɛkulu bila sen kan o jɛkulu kofalen yɛrɛ sigila sen kan walasa k'u ka intérêtw defan o de hukumu kɔnɔ sa u fana hakilina falen kɛ u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a hakilina falen kɛnɛ kan tɔn 21 de tun bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ ni jɛkulu kofalen kan kunnafonidilaw ni tɔn ɲɛmaayaso ka hakilina falen tɛmɛnen kɔ baaraw bɛɛ kuncɛlen an sera commission d'organisation ɲɛmaaba n'o ye Modibo Fofana ye ale ye ɲɛfɔli kan ye équipe ne kan ka voter kɛ pour que ka ligue professionnelle sigi sen kan c'est pour cela que an farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen an ka bureau consensus sigi min bɛ se ka ligue professionnelle ni diriger o y'an ka laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan ye mun ye foot féminin a bɛ se ka développer cogoya min na Mali kɔnɔ an ye groupement in sigi o de kama an labɛnnen don bi an labɛnnen don sini an y'a ɲini ka négocier ni fédération à plusieurs reprises bɛɛ a ma ɲa parce que olu jɔyɔrɔ min na o tɛ anw arranger c'est pour cela que bi an y'a ɲini ka conférence de presse kɛ ka da diɲɛmɔgɔ kulo kan fɛn min bɛ football féminin ko la non an ka laɲini an tɛ sira bila n'an ka laɲini ma sabati an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ bɛ bi ɲɔgɔn fɛ walima an bɛɛ bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kan an sera groupement ɲɛmaaba yɛrɛ ma a fana ye hakilina ta di bon an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la o jagoya ye parce que ni ma k'i bɛ ko min kɛ i b'a kɛ fo ka s'a dan ne la parce que a organisation bɛ cogo min na o man diya groupement yɛrɛ sigira pour que an ka se ka fɛn kɛ min b'a to an yɛrɛ bɛ lafiya parce que anw bɛ degun min kɔnɔ a kɔnɔ anw de b'o dɔn donc an ka laɲini ye an ka sira sɔrɔ pour que an bɛ se ka lafiya donc welewelekan bɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a ɲini fédération mɔgɔw fɛ k'an ka football féminin u ka gestion u k'a di an yɛrɛ ma an ka kɛ an b'o de nɔfɛ n'an yɛrɛ bolo b'a la ka ca ala fɛ fɛn dɔw bɛ yen o t'an sɔrɔ nin kɔrɔfɔli tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ n ko don n'a nataw la sa nin jɛkulu in n'a seko n'a damayira bɛ kɛ walasa an ka muso senna dolantan bɛ se ka yakubaya tuguni ani a nafa ka don dolantannaw yɛrɛ kan n'o ye bɛɛ hakilinako ye wa u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko gɛlɛya min bɛ Mali senna dolantan musolakaw ta fanfɛla la u n'u seko n'u damayira bɛ kɛ ani ka sigikafɔ kɛ Mali dolantanko ɲɛnabɔ soba ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲɛnɛman sɔrɔ. nin de bɛ dansigi an ka kunnafoniw na an bɛ aw fo a ka lagɛ ko ɲuman na a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma